Las espace palpi. Anna now they come how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronic boutique vive. Ferita vive, mobile ferita vive. C'est nous vive, c'est nous jeunesse vive. Espace palpi. Espace palpi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone songo duma, Samsung songo duma, Huawei songo duma, Tecno songo duma, Redmi be achama. Polini tanuni wale mando ko ta konyesi au bela jelema au munu tolunu anani wakati na bebe meja ako jamuka mandi wakati serani au an au kuwe na fara au ni au kungo toujours anu wile anu teko ani jongo tigila mau amu ni dogele kana mi anga kene sanfe bi ko ni do meta ka di bitain kadi de ni nyebe bitain na to ya na bitain to ngake duma badi donc ama ko nyene ayo bisimila ko tikanye ala sana ma bidat na ke batie ni anani jette en fait salam alaikum. Ouais, tranquille, on est là. Voilà, je suis dans l'aéroport. Ouais. Bon, à l'état civil, moi, c'est Daouda Konate Massaré. Là-bas, un Mandengaouye. Donc, voilà quoi, un Sujata Falakaouye. Mara Kofata Konate. Donc, voilà, qui était un Nanaoul Kofé. Voilà, c'est ça. Ok, c'est bien. Mais tu veux le tour de mana? Bon, mon nom d'artiste c'est Feno Gang. Feno Gang, ouais, Bébé Nour est là, mais Feno avait écrit par Pheno, c'est donc un gang d'aka. Parce que mon chien m'a ta ni mon ta confondu. Et un son, do et bien un son taka segata, là c'est va Feno Gang. Do fanebe Feno Amuru, donc bébé un son te voyez le madame. On a préféré que aille les mandondo à sa chocolat donc les flans à pemdo fanay voilà ok c'est bien voilà alhamdulillah jara wele jabi jarani ko jugo ouais polygame même bolo gagné ci ala jaba ko ma bon polygame ben bolo mais ala fo folo ala gira bargada sallallahu alayhi wasallam donc mais awere fo ko sebe ima parce que ni coin ni causa en ma quoi amuno me koina amena ame wo kono donc ame abe Allah yini ka Allah soro e bi fene ka bismillah mo fu kosebe ima fama donc o bole ko fe men fani bafo ka tla ka la me baga bela de le befo fe ga len wakati na fanu be donc befo le no malien befo le no quoi donc big up. Voilà. Merci beaucoup. Au bela jele foline. Soni angata yoroja akadini ki sample doni pour que ga mo hakili dibi quoi. Ah. D'accord. Bois baissé, champion Taylor Mati. Amasenga fete kuncebanilo fire be modern jaki ka servo freedom like Jordan Bahi katolongnya mau face pakai sen penda for jaki jak tolong bara system terima mini ka jaki dan buisa perman sisa bosa kana ni me fina buisa dong ilika di fogafa ka my baby will igishalewa yenga jalove igoshata dari hakli banga shata nina gomalegala julu shaka kaka saraloma munam to ka fama c'est parce que hagli benga saya dura ça fait beaucoup plaisir ni yere ya motiviga tivi balbi bugu ça fait o jaranye kamaram fo ka shegi fo ka valisi si o yisu valisi to ka tado e ku be folero check marawa ye merci beaucoup a jaranye ko di mais e ko ki hagli be satala Shata. Aw. Iyo fika dong la vi hakli diga shata nina. Yeah. I don't know. But no, but music kono modola. Even na lyrics do yi. Etere ati ere ma kya kwa. Ita soro
mɔgɔ yɛrɛ b'a kɛ a b'a yɔrɔ lamɛn dɔrɔn a b'a tigi layɛlɛ quoi saban sen ko de ni n kan bɛ n ka beatmaker de ma quoi ma n ko dɔnkili ka di fo ka faga na bɛbi wele i k'i sagale wa ni ganjalo fɛ i ko sata cɛ tɛri hakili b'an ka satani na voilà k'a sɔrɔ voilà beatmaker de tɔgɔ dɛri bi n y'o de tɔgɔ bila ye k'a dalakɔrɔ bɔ dɔɔni k'a takine quoi voilà ouais o diyara n ye kojugu mais tɔnɔ a bɛna fɔ e bɛ fɛ ka dɛsɛ ko in na dɔɔni dɛ e mɛ cogo di ta ayi e fununa a mɛnna ouais ko yɛrɛ tɛ kibaruya yɛrɛ dɔnna mali arabu kɔnɔ bilen ayi bon jɔla ka taa yɔrɔ jan i bɛna gaspille système gilan kan n'a fɔ ma tɔnɔ dɛ i den de ye voilà kana kɔrɔ dɛ ouais effectivement tiɲɛ don o kɛra parce que wagati kɛra la ne tun tɛ yan quoi an bɛ Kalabankoro n ye ko in bɛɛ daminɛ k'an to yen de bon grand frère dɔw bɛ yen minnu bɛ se k'olu seereya bon Darikɛ bɛ yen Frɛni Baba bɛ yen Imobi Baba ninnu Kalaban rappeur bɛɛ i ma donc an nana déménager ka na yan Kɔbalakura bon o bɛɛ la an bɛ ka mouvement maintenir donc kɔfɛ kalanko ni fɛnw nana don a la mais o bɛɛ kɔfɛ n bɛ ka n fasa fili mais kɔsan in na min ye tununi ye bon artiste tuma dɔ la o ye jagosa ye quoi mais n ka tununi tɛ i n'a fɔ n banna baara de ma ou soit fɛn wɛrɛ ou soit son bɔ magɛla ni fɛn dɔ n'o tɛ n bɛ ka son kɛ en même temps n bɛ ka baara wɛrɛ fɛnɛ kɛ de voilà est-ce que tu vois donc équipe fɛnɛ kun ma sigi sen kan an yɛlɛma kuma ye équipe kun bɛ sen kan bon kɔfɛ caman kɛra denbayatigi ye dɔw voyagera ka taa baara wɛrɛw la donc fo ka n'a tɔ to mɔgɔ damadɔ ye ne fɛnɛ ko bon a ko in bɛ cogo min na an ka jɔ dɔɔni mais ni ko min bɛ an bɛ to ka ɲɔgɔn wele mais nin yɔrɔ la n bɛ foli belebeleba bila n ka team PG Kalabankoro walayi ninnu ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ de ye team PG Kalabankoro gouvernement mɔgɔw Kalabankaw u ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ye donc yɛlɛmali de nana jouer n kan dɔɔni bon a nana bɛn ni n fɛnɛ kɔrɔbaya kuma ye i b'a dɔn Mali la yan nɔ dɔnkili faamuyalen tɛ kosɛbɛ quoi ni den ka nana bɛɛ dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi u b'a fɔ de ko baara tɛ quoi alors que dɔnkilida yiri sun de ye i b'a turu c'est à dire k'i wasiji de kɛ k'a sɔn a bɛ falen a bɛ falen a bɛ feere bɔ a bɛ bulu bɔ a bɛ tila ka denw bɔ e bɛ tila k'i sigi a suma la arabu b'o kɛ misigi genre wɛrɛw fana bɛ ten an ka mɔgɔw de m'a faamu donc pression tun bɛ ka fan min fana la ko n ka fɛn mais u tɛ k'an bali a la bilen quoi n b'a kɛ n bɛ baara wɛrɛ fana kɛ n sen fɔ de kɛ n ka tunu dɔɔnin quoi voilà c'est ça voilà. donc tɔnɔ a bɛna fɔ e ni Darikɛ ninnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ de bon Darikɛ dolo wayi bon ayi kɛ tun bɛ a kɛ bon an ka sanw ma jan ɲɔgɔn na quoi parce que ne b'a la ne hakili bɛ n ka sɔn fɔlɔ min na o kɛra fin 2012 ka na 2013 la mais o y'a sɔrɔ an bɛ Kalabankoro o y'a sɔrɔ n tɛ Kɛp dɔn fɔlɔ n b'a tɔgɔ de mɛn kɔfɛ Kɛp nana an sɔrɔ Kalabankoro de mais o y'a sɔrɔ ne bɛ mɔgɔ min bolo o tɔgɔ de ko Frɛni Baba Gaspi ka protégé tiɲɛ bɛ se dɔnkilida la trop même donc n bɛ profiter yan ka big up ba bila Frɛni Baba ye yan walayi tiɲɛ ye kalan trop donc Kɛp ninnu an bɛ se k'a fɔ an ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni mais olu kɔnna ka faamuyali de kɛ anw ye parce que an kun t'a dɔn ko dɔnkilida i bɛ se ka a essayer dɔnkilida ye business de dɔnkilida entreprise ye ne tun t'o dɔn o wagati an kun b'a da dɔrɔn a ka di an ye an b'a da dɔrɔn an bɛna an sigi gɛrɛn na même si a wagati mɔgɔ dɔw b'a fɔ cɛ i sɔnkura bila la ne ko sɔnkura bila la wa o y'a sɔrɔ an tɛ sɔn bɔli ka tila k'a bila an t'o dɔn dɔw bɛ sɔn bɔ sɔn bɛ taa bɔ bi i bɛ date dɔ fixe an t'o dɔn sɔn bɔ bi dɔrɔn an nana bɛɛ b'a labɛn voilà ni Kɛp an man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka a kɔnna ka faamuyali de kɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ la n b'a fɔ a yɛrɛ dɛmɛba de lase n ma il m'a beaucoup aidé a ye n dɛmɛ trop n b'a fɛnɛ fo voilà kɔrɔ don voilà. mais a bɛna fɔ e kɛlen ka dɔnkilida in daminɛ ka wagatinin sɔrɔ dɔnkilida la dɔrɔn fɛn kun tɛ ka sɔrɔ dɔrɔn donc e fana bɔra wa maintenant sisan i ɲɛ bɛ
ne bɛ ka sɔrɔ ko in na i bolila ka na tuguni quoi ayi n'o tɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na wagati min na ne bɛ don a la walayi ne tun t'a kalama ko an kun b'a mɛn de ko gaspille ninnu filɛ stade la ko bɛ ka ko concert bɛ ka kɛ c'est à dire que a wariko ma yɔrɔ an b'a kalama dɛ mais an t'a dɔn ko dɔnkili bɛ se ka diɲɛ fɛn min kɛ quoi o wagati tun bɛ ten de quoi an kun t'a dɔn dɛ ko dɔnkili bɛ se ka c'est à dire que i kɛ fɛn bɛɛ ye quoi a wagati an bɛ dɔnkili de da dɔrɔn parce que a kanu b'an na i y'a ye a kanu b'an na bon yɛlɛmali nɛgɛra ka turu quoi i m'a ye donc ni wariko ta fanfɛla fɔra o ye tiɲɛ wari ka di n ye dɛ e y'o ka di n ye dɛ ah non nafolo ka di n ye mais non awo tɛ non ma bɔ a la o kama non ayi ma bɔ a la o kama ma jɔ o kama sɔnbɔri tun bɛ ka sumaya i n'a fɔ équipe tun tɛ yen bilen manager tun tɛ yen bilen bon o si ma bali ko ne tun tɛ sɔn sɛbɛn ne bɛ sɔn sɛbɛn manager ko man ka artiste bali sɔn bɔ la parce que artiste dɔ bɛ yen manager t'olu bolo oui ça c'est vrai manager man ka artiste bila ka sɔn bɔ bali ka sɔn bɔ oui o tiɲɛ bon o ye tiɲɛ parce que wagati kɛra fɛnɛ gɛlɛya kun ka gɛlɛn o la a ka gɛlɛn bolo bon o b'a la parce que a wagati studio a kun ka di ne ka ci studio minnu na olu wari tun tɛ sɔrɔ ne bolo kuma bɛɛ quoi parce que a wagati ne tun bɛ taa ci Zipakalan ne fɛ yen n'a tulo bɛ na a b'a seriya Visco b'o la n taara Zac Prod fɛnɛ fɛ yen Dina One min bɛ ka itiw kɛ sisan o y'a sɔrɔ ne tun bɛ taa ci olu de fɛ yen i ma donc olu de an tun bɛ ɲɔgɔn faamu o position la bon kɔfɛ de nana ni beatmaker dɔ fɛnɛ nana ɲɔgɔn dɔn Derby bon n y'a ye n ka ko diyara ye kojugu donc a y'a essayer ka prix baisser n ye cogo dɔw la donc o waati y'a sɔrɔ n bɛ buruburunin min sɔrɔ donc n b'o fara ɲɔgɔn kan ne y'o d'a ma a b'o minɛ a bɛ sɔn kɛ n ye wa a b'a seko bɛɛ kɛ yen fɛnɛ wagati voilà. mais a bɛ na fɔ tɔnɔ e kɛlen ka dɔnkili genre e bɛ sɔn bila wagati min na e ni minnu tun bɛ ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ e y'olu dɔ ka muso de ta ka sun n'o ye quoi donc e y'o kɛ dɔrɔn e mankan sumayala dɔɔnin no ayi dɛ o tɛ ayi cogo di ayi bɔ bɛrɛfu bɛ ne bolo dɛ ayi dɛ ayi bɔ n'i y'o fɔ bon kunani dɔ ta ye dɔw baturi bɔgɔ ta ye ayi bɛ nalen yɔrɔ walayi mɔgɔ min ne dɔn ne fɛnɛ dɔn fɔlɔfɔlɔlama ni sanama n fɔlɔfɔlɔlama dɛ walayi o kuma ninnu cɛman in bila t'o kan mais yan'an ka yɛlɛma yan ne ni c'est à dire que muso kelen dɔrɔn de kɛra ɲɔgɔn fɛ an ye san 7 san 6 de kɛ kanu na ne ni o an to Kalabankoro bon k'aw ne n'o kɛra ɲɔgɔn fɛ Kalabankoro yɛrɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko ne ni mɔgɔ kulu y'a mɛn ko ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ o t'o denni ye o tɛ quoi donc fo ka n'a kɛ bon ni ne ni an bɛ groupe la o ne ni dɔgɔnin dɔ bon an ye petit frère sɔrɔ yan a ye wele Alifi Baba donc ne ni o de tun bɛ dɔnkili la ani Puwari Fol mɔgɔ dama o kɛra a mɛnna dɛ o kɛra a mɛnna wagati muso yɛrɛ tun tɛ yen la muso yɛrɛ tɛ sɔn ne la yɛrɛ n'i tɔgɔ maa ye foyi dɔnkili la ye kanu dɔrɔn quoi i b'a donc Alifi Baba min tun ye playboy ye ale kɔni a ka di muso ye fan bɛɛ fɛ musomaninw tun bɛ yaala la an kɔni man kan bɛrɛbɛrɛ ka kɔnɔ mais ma cu ni mɔgɔ muso ye non ça jamais. e tɛ ka min fɔ nin k'e n'a ye san 8 kɛ ɲɔgɔn fɛ nin o e ni mɔgɔ dɔ ma ɲɔgɔn bɛn o la o temps kɔnɔna la ouais bon o bɛ kɛ ne n'o denni yɛrɛ tɛ muso don parce que a bɛ furu la sisan n se k'a tɔgɔ fɔ bon vraiment m'a ɲɔgɔn ye quoi walayi m'a ɲɔgɔn ye c'est à dire que a tun bɛ n bilasira cogo dɔw la a b'a mɛn ko wa ko karisa ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne fɛ k'a faamu fɛnɛ k'a fɔ depuis ne de ye n ka ci fɔ o ye n'a sɔnna na mais o kɔfɛ Kalabankoro ne ka ci ma fɔ diɲɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ de bɛ mɔgɔ ci ne ma a ka di mɔgɔw de tun bɛ ka gɛrɛ ne la musomanin kunda kɔni olu de tun bɛ gɛrɛ ne la voilà bon a wagati a ta kun tɛ yen voilà. bon e ni mɔgɔ min ye san 8 kɛ ɲɔgɔn fɛ san 8 1 2 3 4 5 6 7 8 e ma se k'o furu Ala ka latigɛ
mais e y'a laɲini ya Nya la latigɛ bɛna laɲini ne nɔfɛ o ouais oui tiens ko dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ala y'a latigɛ dɛ mais ala mago bɛ sababu de la pour que ko in ka kɛ donc f'i ka wuli k'i jɔ de sababu ka na oui tiens mais i m'a laɲini o non bon ala ko tiɲɛ m'a laɲini mais denmisɛnninya tun bɛ n na dɔɔnin quoi ale yɛrɛ fɛnɛ tun c'est-à-dire que n m'a laɲini mais a kun ma minɛ ne quoi a mɛnna quoi fila de don quoi olu ka famille olu bɛ ten ko olu ka furu ko tɛ di u fa n'u ba ma o di u bɛnkɛ u c'est-à-dire u bɛnkɛw de ma quoi voilà donc ne ta in kɛra ten de ale kun ma minɛ o la a mɛnna bon c'est-à-dire que n tɛ fɛ ka kuma fɛnkɛ ka ɲa mais n bɛna lasurunya dɔɔnin a kun ka di n ye k'a furu hali sisan walayi ne bɛ n'a se bɛ n ye k'a bɔsi a cɛla b'a kɛ quoi donc n'a se bɛ mais bon elle est heureuse a bɛ yɔrɔ min na sisan kuma bɛɛ n b'a wele ni basi t'a la basi foyi t'a la alhamdulilayi bon a bɛ tan voilà donc n ka d'a ye a kun ka di n ye a kun ka di an ka furu mais ala de m'o latigɛ mais ni ala y'a latigɛ n'a sɔrɔ ne furumuso de don o furu in bɛ se ka ban ka tila ka na ne fɛ yen o tɛ n ka souhait ye ne fɛ a ka t'o la quoi voilà a ka t'o furu in na o cɛ de bɛ s'a kɔrɔ fɛn bɛɛ voilà o posera sinon ma tunu mɔgɔ muso ye dɛ non dɔ ta ye de e m'a fɔ sisan ko a ma minɛlen kun na ayi non ayi ouais bon ne tun t'o kalama joona quoi bon hali o wagati ne tun bɔra a kalama o si tun t'an réglé a sɔrɔ ba ma nun kɔrɔ bon ko in ka gɛlɛn dɔɔnin quoi o wagati y'a sɔrɔ i t'a dɔn yɛrɛ ko c'est-à-dire ko muso ma minɛlen don ko k'a to yen o kama quoi sisan ne jeunes mɔgɔ caman bɛ ka commencer k'o faamu parce que jeunes ka denmisɛnnin fitininw ka muso furu bɛ ka caya sisan Bamakɔ yan nɔ sinon a tun bɛ kɛ village de la ka caya donc sisan de hali sisan ne ne muso n'i ka ko diyara ne y'a dɔn i furu ne n'a fɔ ne ba hakɛ to yafa ma jo t'a la parce que n'i miiri ala bɛ sɔn k'a sakinɛ don dɔ la quoi voilà a kun fiancélen don a kun ma minɛlen don mais wa a yɛrɛ tun t'a kalama yɛrɛ taale ɲɛfɛ a nana fɔ a ye a bɛ n'a fɔ ne ɲɛna donc voilà a bɛ ten a kɛlen k'a f'i ɲɛna o bɛɛ na i ni retire o wayi bon e ma retire parce que o y'a sɔrɔ a kanu donna e dusukun na c'est que tu bɛ ka muso bɛ fɛ ka ko in siɲɛ koyi ayi ka segin tɛ o ni ma ɲɛ k'a siɲɛ koyi ne fɛ ka segin tɛ ma ɲɛ dɔn o ma ne de bɛ ɲininka la ouais bana e tuma dɔn ne b'a dɔn wa non ne t'a dɔn k'i b'a kalama bon fiɲɛ kun bɛ e nun na a kun ka di e fana kun ka d'a ye donc o wagati kɔnɔna na e yɛrɛ genre a kɛlen k'a se k'a ma minɛlen don quoi e ma sigi n'a ye yɛrɛ quoi k'a fɔ ko furu in bɛ se ka kɛ parce que e b'a fɛ a fana di e fɛ mais e kun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'a bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka furu la walayi ma sigi n'o ye voilà ma sigi n'o ye quoi e n'a aw fila bɛ aw seko kɛ pour que dɔ in bɛ se ka dabila k'e ta kɛ cogo min na wala surtout ale yɛrɛ kuma dɔw bɛ yen olu tɛ fɔ yan quoi surtout ale yɛrɛ a y'a laɲini yɛrɛ de walayi don kɛra la yɛrɛ an to a kulonkɛ kuma na ko non n'ale furula k'ale boli ka na k'an bɛ boli n ko mini n ko ayi dɛ n ka cɛ ka nafolo tiɲɛ ne fana ye cɛ de ka n'o kɛ dɛ mais o fɔlen o b'a sɔrɔ an ka di ɲɔgɔn ye quoi bon an commencera an yɛrɛ an ye décision ta donc an commencera an bɛ bɔn ɲɔgɔn na mais maminɛli kɛra ka san caman kɛ ka sɔrɔ ma furu quoi voilà olu bɛ ten voilà n'i kɔrɔbayala ka kɛ furu ye de u bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna ko cɛ b'i kɔ ou bien n'u sɔmin'i la k'a fɔ k'i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo u b'i lasɔmi joona ne kun t'a dɔn yɛrɛ ko hakili bɛna se ka bɔ den in kɔ voilà mais an filɛ don min na ko bi alhamdulilayi héritier bɛ n yɛrɛ bolo pisɔni kelen bɛ n bolo Mamadu Karaki donc den bɛ n bolo sisan bon den bɛ o sɔrɔla ni muso min fana cɛ c'est comme si ne ma foyi faamu ne ni filaw ka di dɛ ne ko ka di filaw ye fo k'a fɔ k'an to Kalaban ne ko ka di filaw ye an yɛlɛmanen wala kura yan nɔ an ka du bɛ filamuso dɔ ka yɔrɔ kɛrɛfɛ nɔnɔ diɲɛ don o don a bɛ taa nɔnɔ litiri kelen di ma diɲɛ don o don hali sisan a b'a kɛ n tɔrɔ fɛn fɛn ye n ja filaw ye quoi bon n ye den sɔrɔ min fɛ o y'a sɔrɔ n m'a furu fɔlɔ dɛ n m'a furu n ma woro bɔ n ma foyi kɛ mais ala ye denko latigɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ bon a wagati a kun ma fɛn ne ye kosɛbɛ mais ne nana sigi yan miiri ala tɛ den di bɛɛ ma quoi
voilà bon o ko bɛɛ nana ɲininka kɔ et puis n ye Donc, den sɔrɔ e tun bɛ n ye fɛ den k'i sɔrɔ sigi min ka o fɛ ko la voilà bon mais n ye den sɔrɔ min fɛ ale fɛnɛ ni dɔ in bɛɛ n'o t'a sanfɛ yɛrɛ quoi musoya daminɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi parce que sɛgɛn bɛ ne la o n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi a tɛ ne o fɛnɛ tɛ ne fɛ ko parce que ko tɔgɔ in don kɔ ne ka di o fɛnɛ ye yɛrɛ de i n'a fɔ dɔ in bɛ cogo min na et puis ne ba in yɛrɛ o c'est à dire n ka d'o ye ka tɛmɛ hali dɔ in kan quoi. Donc u mɔgɔ fila de tun don. Non ayi mɔgɔ fila ta ma kɛ ɲɔgɔn fɛ non non o y'a sɔrɔ n bɛ ka min f'i ye fɔlɔ la o furula sisan a bɛ sɔn ka san saba san naani bɔ. Donc o ka furu kɔfɛ. Voilà o ka furu kɔfɛ. I n'i ka den ba in ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Voilà an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bon alhamdulilayi bon den yɛrɛ bɛ des années la sisan a wagati ne tun bɛ fɛ ka muruti mais n nana ye mais o fɛnɛ. I kɔnna an ma o n bɛ ka na n'o ye i kɔnna an ma. Ayiwa n b'a dɔn nin kuma in bɛ na mɛ. I yɛrɛ kɔnna an ma kɛ i yɛrɛ de. C'est pas parce que ko n bɛ ka dɔ in kuma kɛ parce que n b'a dɔn n bɛ ka nin kuma kɛ madame bɛna keleya quoi ale ye n ka madame de ye sisan ale ye n ka madame de ye woro kun fɔlɔ tagara bon a tɛmɛ yɛrɛ wala denba wolo kun fɔlɔ tagara bon mɔgɔ bɛɛ sɔnna a dilen don ma yɛrɛ n muso don quoi o de la n tɛ fɛ ka kuma dɔ in cɛ a kana na keleya quoi malgré hali n'a b'a kalama keleya kana na bonya. Voilà. Keleya cogo di o kuma ale t'a kalama ko dɔ in b'a ka furu la ka ban. Ouais non a bɔr'o kalama a bɔr'o kalama furu la ka ban. Ouais. Donc mɔgɔ si ka souhaité ka don dɔ la ka tila ka b'o la ka taa dɔ wɛrɛ la muso si ka souhaité o ye. Ça c'est vrai o ye tiɲɛ. Voilà ko nin passera tan de. Voilà sinon non tɛ sɔn o ma fɛn dɔ ka tunu mɔgɔw bi non tɛ o kɛ tɛ sɔn. Donc i tun bɛ fɛ ka tunu non ayi dɔn n bɛ ka seere de f'i ye tan n t'o kɛ o n tɛ sɔn o ma. o tɛ fosili la han. Non. Mais ayi bon n ka manager bɛ yan a bɛ n dɔn Cheikh bɛ n dɔn n ka manager bɛ kɛrɛ a bɛ dɔn ye mɔgɔ min ye o ko ninnu na o olu tɛ n ka koba ye ten kosɛbɛ quoi. Mais i nalen i bɔlen Kalaban ka na Kɔbala de i n'i ka denba in ye ɲɔgɔn dɔn. Voilà an ye ɲɔgɔn dɔn yen de donc o nana kɛ bon o fana diyara n ye a ka di an b'o kuma kɛ a mɛnna an ni denw yɛrɛ ka an ɲɔgɔn cɛ a ka di n ye ka d'a ye n bɛ fɛ k'a furu a yɛrɛ b'a fɔ k'a furu bɔ fo ka na a latigɛ tan bon alhamdulilayi an b'a sera kan fɛnɛ quoi. Voilà. Mais a somɔgɔw ma gɛlɛya don a la denko wagati ninnu kɔnɔna na. Ouais bon non o ma. E tun bɛ fɛ ka sendɛgɛni minɛ position min na. Ouais ne tun bɛ mɛn ayi mais n ma ban quoi n ma ban mais a wagati position tɛ yen quoi ya bon ne tun bɛ ekɔli la bon finalement de sisan n y'o ekɔli ko in dɛ ne ko n ka cɛkɔrɔba ma sisan donc ne bɛ fɛ ka taa sugu la parce que an ka cɛkɔrɔba bɛ karo de feere ani sanitaire minɛn ni fɛn ninnu n bɛ fɛ ka don sugu kɔnɔ a ko problème foyi t'a la parce que kalan na niveau bɛ n na trop a ma diya ye mais n donna alhamdulilayi bon o kɔfɛ n y'a ye ko bɛ ka gɛlɛya denko nana ɲɛ sɔrɔ ne bɔra damada la nin y'a san 2 don o denko in kanali kɔnɔ quoi c'est pour que n bɛ fɛ k'a fɔ cɛ an faw ye cɛw ye koyi ja cɛw don. Wallahi l'exil ne cɛ ye ni mɔgɔ adamaden c'est à dire que n bɛ min fɔ n bɛ profiter ka nin fɔ ɲɔgɔnnaw ye quoi ni i fa bɛ ka to ka kuma dɔw f'i ma c'est pas que k'i mana i ka d'a ye trop i ka d'a ye quoi mais i tɛna faamu f'i ka muso furu ka den sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka dɔ ja i fa kun b'i fɛ kojugu quoi voilà a ko bɛ ten kosɛbɛ quoi. Faw ta bɛ cogo min na baw fana ta bɛ ten tɔ. Awɔ. Donc ni npogotiginin kɔrɔbayala ka npogotigiya fari da wagati min na i ba b'a f'i ma kana nin kɛ kana bɔ sufɛ kana kɛ tan donc an b'a bila an kunna k'an maso bɛ ka keleya an na de mais n'i fana furula ka t'i cɛla la ka den kelen sɔrɔ wagati min na i b'a dɔn ko ja ne kun ka di n ba ye de koyi o b'a sɔrɔ c'est trop tard dan kɛra quoi tɛmɛna an tɛ se ka segin o kan bilen. Wallahi o cɛ ça c'est vrai o cɛ. Mais sisan nɔ rap ko game kɔnɔna na e bɛ se k'a wuli ni jɔn ye sisan. I n'a fɔ ka wuli ni ka collaboration kɛ dɔw bɛ ka. Ayi sisan ne ka i bɛ se ka i b'a fɔ i bɛ se ka mɔgɔ min ta sisan ka wuli n'a ye quoi ni jara i b'a fɔ ko Yakubi ni Mamutu ni. Sɔgɔmisi u bɛ kɛlɛ min na sisan ka don classe kɔnɔ wa. Merci. Ayi dɛ i b'a dɔn ayi dɛ u saba bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de o la o. U saba bɛɛ de bɛ fara BG in ka cɛ BG ka di n ye kojugu BG Yaku BG c'est à dire que Gaspi kɔfɛ n ka idole y'ale de ye n ka idole fɔlɔ ye Gaspi de ye bon
o jago nga idol fila c'est à dire que nga idol fila na o ye o yang BG ni sama na friend baba mais mɔgɔ caman ta u b'a dɔn tɔgɔ la mais sanga ma se ka la sabati yang BG ka di trop yago fana a bɛ se ka style la hali ne ka sɔrɔ ne bɛ yago apprécier trop mais n'a ni ko de ko k'a wuli n b'a fɔ de ko u saba yago bi tɛ kelen ya Mansour tɛ fila ya yang BG tɛ saba ye hali de bɛ to yɛrɛ fila kan de bɛ to n'a donna kɔrɔ yɛrɛ dɛrɛgɛ n'a donna fɛn dɔ kelen don an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn ne kelen bɛ jɔ o bɛ n dɔn ne de ye phénoménal ye o bɛ n dɔn ne ba fɛn dɔ tɛ taa mɔgɔ la gansan wa o bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ ni caman tɛ ɲɔgɔn dɔn nin na mɛ minnu bɛ n dɔn n ye minnu cité ye sisan walahi u b'a dɔn n ye mɔgɔ min olu bɛɛ b'a dɔn n tɛ fɛ ka mɛn ni Kɛp tɔgɔ de ye plateau kan sinon Kɛp ka fɛn caman bɛ yen n'u y'a ɲininka a bɛ jɔn lamɛn denmisɛnnin jɔn lamɛn ne ma deli k'a ye ko n tɔgɔ to a ka o kuma in kɔnɔ a bɛ ne apprécier trop a bɛ ne lamɛn yɛrɛ n ka style ka d'a ye quoi. Yago n bɛ se ka wuli n'a ye a bɛ se dɔnkili la a bɛ se a ka genre la trop même mais e m'a mɛn ne ko n ka flow kɔnɔ n ko n dabali bɛ ka ban n yɛrɛ la flow bɛ n da kɔnɔ a bɛɛ tɛ kun n da kɔnɔ n kana kɔrɔbɔ dɔgɔ comme dɔ ka kulo jalen bɛ ma lajɛ n b'a kɔnɔ sentiment balaw kelen don joie bɛ n kan n bɛ n girin ka n da kɔnɔ parce que yɔrɔ dɔnkili filɛ dɔw bɛ na u bɛ fiyɛ ka fɛ o kan flow bɛ n da kɔnɔ a tɛ kun n da kɔnɔ quoi n bɛ fɛ k'a yɛrɛ la kɔn quoi inspire de bɛ ne la a tɛ kun da kɔnɔ tellement que a ka ca quoi voilà donc ni ninnu cira ɲɔgɔn na cɛ an m'a kɛ de koyi mais komi yago ninnu ye star ye u b'an sanfɛ kɔrɔw don o bien sûr u kan ka bonya an ka bonya b'a yɔrɔ mais ni e ɲininka nin de la sinon n tɛ sɔn olu ma quoi mais n'i ye ɲininka u yɛrɛ b'a dɔn. ayi mais sisan ni ne ko sisan ko e ka don i b'a dɔn nin ko ninnu filɛ quoi bɛɛ bɛ k'i ka fan de défend ni ne ko sisan k'e ka don kɛlɛ kɔnɔ e bɛ don kɛlɛ kɔnɔ sisan e b'u bɛɛ de kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien e bɛna taa dɔ ka côté de la. non bon n tɛ taa mɔgɔ si ka côté la parce que i b'a dɔn clash filɛ clash bɛ rapport kɔnɔ quoi a b'a kɔnɔ clash kan ka kɛ yɛrɛ de clash b'a rapport kɔnɔ clash de b'a ja trop ninnu bɛɛ ka di ne b'u lamɛn trop walayi. ala ye fila ka Mansour min fɔ ne ni Mansour ye minisar kɛ o minisar o ye rappeur don a la rappeur minnu bɛ rappeur imiter imitation des rappeurs donc ne kun b'o la ne ni Mansour ye ɲɔgɔn dɔn o la o fo a sanna Lili b'a ka petit ne kɛra premier Gusno Flo ka petit kɛra deuxième Mansour de kɛra troisième o y'a sɔrɔ ale bɛ ka Nemo ladege ne tun bɛ ka King Keji de ladege. Voilà donc kaw kati kinge ka di kojugu donc kɔni na kɔni n'ale ka di ye mais n y'a f'i ye cogo min na Gaspi de nka idole ye ka fara Yang BG kan ka fara Frɛn Baba kan i m'a faamu mais n'u ko k'an ka wuli kɔni bon komi u bɛna fɔ de ko komi tɔgɔ tɛ anw na bon c'est à dire anw a bɛ ta fo n'o nana fɔ sinon ne ko k'an ka jɔ yɛrɛ Agorobasi biti filɛ an k'an minɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ u apprécier u ka sara yɔrɔ in de kan parce que n'i kɛra star ye ni ala y'i kɛ star ye quoi a b'i ka inspiration bonya quoi a bɛ dɔ fara i ka c'est à dire a bɛ i ka ɲɛta bɛ caya parce que n'i kɛra star ye i bɛ taa yɔrɔ caman na i bɛ réalité mun ye a bɛ inspiration di ma a bɛ inspiration ba de di mɔgɔ ma voilà fɛn in bɛ ten de quoi sinon u tɛ se ni ne ye ayi non u tɛ se. n bɛna tila ka fɛn dɔ yir'i la sisan. ok voilà sisan nɔ ni influenceuse la. oui Mamsi. Amidol. oui Temira o furu la. Gafu. Gafu Seruche ka Gafu. oui voilà olu ni ne ko sisan e ka dɔ ta ninnu mɔgɔ saba la. u ta i n'a fɔ jumɛn. ka mɔgɔ kelen choisir saba la wa. kelen ta i n'a fɔ mun ka di n ye. awɔ min ka di ye. bon i ye fɛn fɛn fɔ i ye minnu fɔ sisan ne ye mɔgɔ fila dɔrɔn de y'a la u vraiment o ka ɲi mais n tan ni min bolo so yen nɔ o bɛ n bɔ o ka di n ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan quoi. ayi o ko tɛ quoi ka kelen choisir dɔrɔn. ka kelen choisir voilà i n'a fɔ min ne ka ɲi nin bɛɛ ou bien min cɛ ka ɲi ni tɔw ye waa jumɛn ayi i b'a dɔn ko muso cɛjugu tɛ yan. ayi sisan exemple ni ne ko sisan k'e ka kelen ta la. i b'i sɔn ka min ta i b'o tɔgɔ fɔ dɔrɔn a banna. walayi ne bɛ nin bɛɛ ta. walayi muso cɛjugu tɛ o labɛn dɔrɔn de don mɔgɔ hadamaden c'est à dire a bɛ fɔ cogo min na ala ka danni na ala ka création na wala a ye danni kɛ a ma kɛɲɛ ni kɛ et puis fɛnɛ hadamaden de ye ala ka danni fɛn yɛrɛ cɛɲumanba yɛrɛ i m'a
muso cɛjugu tɛ o muso bɛɛ ka ɲi labɛn dɔrɔn de don ani jogo dɔrɔn a banna ninnu kɔni n bɛ mɔgɔ fila dɔrɔn de dɔn a la n y'olu de ye u fila bɛɛ u fila bɛɛ ka di u fila bɛɛ n bɛ se k'a fɔ n m'a bɛɛ ta quoi mais min bɛ n bolo so o de ka di n ye kojugu. mais arapeziw la i bɛ jɔnni kipe kosɛbɛ. arapeziw la. awɔ. kosɛbɛ bon an filɛ wagati min na tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ olu lamɛn kosɛbɛ mais min kɔni bɛ min lamɛn wagati dɔ la o tun ye Lima Kizi de ye Lima Kizi ka di a ka dɔnkili ka di n ye trop et puis ale bɛ cogo min na a b'o dɔnkili genre de fɛnɛ kɛ quoi voilà c'est pas que ko n bɛ ka o fɔ ka tɔw la fɛngɛ dɛ o tɛ dɛ Lima Kizi filɛ a ka rythme a ka. donc olu arapezi ninnu de ka di e quoi. ayi bɔ. i bɛ Lima Kizi de kite kosɛbɛ. voilà Lima Kizi a ka style ka di n ye trop et puis a yɛrɛ ka siyansiw a bɛ style min kɛ a bɛ o wariya de kɛ quoi a b'o de kɛ ala ka clip la quoi o de y'a ka genre diya n ye quoi sinon mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ an yɛrɛ wolo a ma se an k'o fɔ yɛrɛ bilen ale kɔni ale bɛ sanfɛ dɔrɔn de ta ale bɛ ka taa de sinon i tɛna k'i bɛ dɔnkili da ka tɛmɛ ale kan bilen quoi ale de kun ka di n ye bon n b'a dɔn i bɛna ɲininka Korola Diva da la Korola Diva in cɛ a tɛ se dɔnkili a tɛ dɔnkili la a tɛ se dɛ ayi a tɛ se dɛ a tɛ dɔnkili a ka hakɛ to ɲɔgɔn na mais cɛ a tɛ se dɔnkili la a tɛ se walayi. mais n ko Lili Koro bɛ yen. et puis min bɛ wa Lili Koro in n y'o ye n y'a ka son dɔ lamɛn o ka farin n'a ye. o ka farin ni Koro yɛrɛ ye quoi. non o ka farin n'a ye o de kan ka kɛ Koro ye Koro dɔ de kan ka kɛ Lili Koro ye mais komi i b'a dɔn ala bɛ c'est que quoi ni ala ye fɛn min da quoi k'o bɛ kɛ o de bɛ kɛ quoi sinon non a tɛ se dɔnkilidala la o a yɛrɛ b'a dɔn Korola Diva yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se dɔnkilidala la mais ala y'a sutura de ye et puis a ye son dɔ fana bɔ son in o diyara bɛɛ a bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'o son kelen dɔrɔn ye a ka yawoba in voilà ala y'a sutura de quoi voilà ala y'a sutura Muna ouais a voix ka di tan kosɛbɛ non elle aussi non elle est formidable a voix ka ɲi trop a voix ka ɲi trop o hukumu kɔnɔna na nɛgɛ karafe bɛ biti labɛn i bɛna boli biti kan sisan ayi bɔn mun ka di yanni ka yɛlɛ instrument biti kan n bɛ fɛ ka style dɔ kɛ e bɛ laminɛ o la mais awɔ n b'a fɔ ko n bɛna ko d'aw kan bi an ma sigi ko bi yan mais ɲɔn'o cɛ n bɛna freestyle dɔ kɛ a ka di n ye yanni o kana biti k'a la fɔlɔ n'i y'o da peut-être que ni kara on de bit polokotɔ y'a ye sisan a bɛ se ka fɛn dɔ bila a kɔrɔ a bɛ diya quoi ok n bɛ taa n'o ye n bɛ sɔrɔ ka na an bɛna fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ok n ko ere ko k'i t'a labila wa cɛnin ko ka ta labila ma ye n'i b'a fɛ ka na labila ye o dennin kelen ko ka ta labila ma ye n'i b'a fɛ ka na labila ha cɛnin ko ka ta labila ma ye n'i b'a fɛ ka na labila ye o dennin kelen ko ka ta labila ma ye sanulale kanu le ma ye dugudale kanu le ma o hayi ni mana kanu tɛ taa ye kanu ɲɔ kana labila o ma ye kana kɔ kuma lamɛn kan majugu tɛ ɲuman fɔ majugu tɛ ɲuman fɔ ma kɔ kana kɔ kuma lamɛn kan majugu sanana sufɛ dibiri donna o sanjiba bɛ na la o la ne bɛ a kan ɲini na wala sisan min ka di ye n bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ ni fulo min fɔ i b'a fɔ ko awɔ sisan ni n ko tan ko sɛlɛ bɛ tarabuba kɔnɔ taga ka segin n bɛ segin k'i ma kɔnɔ awɔ bon ni n ko k'a bɛ ka ma kɔnɔ nɔgɔlanba de bɛ n k'i ba kɔnɔ awɔ voilà i y'a faamu ok ok ko sɛlɛ n bɛ tarabuba kɔnɔ taga ka segin n bɛ segin k'i ma kɔnɔ awɔ denni ko k'a bɛ ka ma kɔnɔ nɔgɔlanba de bɛ n k'i ba kɔnɔ awɔ bilenman kɛmɛ mɛ k'a kɔnɔ dɔgɔya dɔrɔn ka sɛbili wa kɔnɔ awɔ toujours heureusement joie da ni n bila ka wa kɔnɔ awɔ sɛlɛ bɛ segin nɛgɛ la ka kusi bɛ n bolo dɔ fɛrɛ ba kɔrɔ awɔ n dabali bɛ ka bɔ n yɛrɛ la fulo bɛ n da kɔnɔ bɛɛ tɛ kun da kɔnɔ awɔ i kana kɔrɔbɔ komi n da ka kulo dalen bɛ n b'a la k'i ma kɔnɔ awɔ satima balaw kelen don joie bɛ n kan min kelen ka n da kɔnɔ awɔ leve les biceps DB flaka garametri wata ye tigiri respect tigiri yang biji an bɛ ka wulilili an bɛ ka wulilili
dɔ tigi ok u bɛ dɔn tigi u bɛ dɔn tigi kɔlɔkɔlɔ la san nana san mana ɲigin kɔlɔkɔlɔ la e san tɛ segin fɛn kan an ka segin kan parce que e yɛrɛ ɲɛ bɛ ka wagati an b'a fɔ i tɛ ka fɛn faamu mɛ n bɛna sumaya i k'a faamuya ayi n bɛ ka faamu koyi ok an ka taa ni awɔ in ye n b'a d'i ma lɛsini na an b'a a tigɛ ok o sɛlɛ n bɛ tarabuba kɔnɔ taga ka segin n bɛ segin k'i ba kɔnɔ awɔ bon ni n ko k'a bɛ ka ma kɔnɔ nɔgɔlanba de bɛ k'i ba kɔnɔ awɔ bilenman kɛmɛ bɛ k'a kɔnɔ dɔgɔya dɔrɔn ka tɛ bilen wa kɔnɔ toujours heureusement joie da ni n bila ka wa kɔnɔ sɛlɛ fɛn segin bɛ gɛlɛn kan kusi bɛ n bolo dɔ fɛrɛ ba kɔrɔ tabali bɛ ka ban yɛrɛ la fulo bɛ n da kɔnɔ a bɛɛ tɛ kun da kɔnɔ k'i kana ko bɔ comme daga kulo jali bɛ n b'a la k'i ba kɔnɔ sentiment balo kelen don joie bɛ ka bɛ n girin ka n da kɔnɔ kɔlɔkɔlɔ la san nana san mana ɲigin kɔlɔkɔlɔ da bɔgɔbɔgɔlan nɛgɛ min cogo la sɔgɔsɔgɔba pasuma la pe an ka choix pe bɔlɔngɔnɔ na sɔgɔsɔgɔba biyan mana min dɔrɔn tɛgɛ tɛ sɔgɔsɔgɔba disgiri ye ouais ça va da voilà bon a ka essayer an kun tɛ jeune son dɔ ye fɔlɔ n ye son n ka son dɔ bɛ yen baro kɛ ɲɔgɔn ni imagine ɲɛtɔ ka dɔn ok ya biti de ka di ya ok pesha sɛbɛnnen bɛ biti min kan masare Malien de nuambe ganjiro jaye jamana joti jamana digelenge Paso de nuambe gan wuli ganjo Sabu asimi go nale eshuera malien de pereve Donc il shuya lawa nere bojigi ga soro magiri Devine togo fara manu digi ga soro ma wili Kawache otilaba biligan boli bibrrr Michieni nduagama Nangama mizigi tigi wati Ha panungo feno de kanuye awo Jane je sigiri vanine Togo je sungu vanine jajaja Togo je fiziri walere bi Abene feshini ya bebe Kasoro talante efe yeah Ako koroni klebi chento be fabela Makla njoro wiki bena jala kido sigindala Mado Honi nyete dunitanga beki mado Kuma badabla Makma badabla Bragedra Kuma badabla Ni setu meye yang po kekma Eski wagalama Yang po bafo erbe Akama salega kuma Aha Mais au fait, yang po be fumao. Ube. Listen. Made masa awak anasiga ne do sondo madu macha mala bene menga garage ra. No ninga talango kuma do foni kala ba siare kono de nyedi mindo. Fillo da boga mates no teto yene manga mana sunagi do. Da pere ka sudi jango do me ata be king ajo. Be bala ka fe go funu nyete yele awane be yiri mi kanete bo yiri majo. Malila publika ka kata ka fe che we kala uli ajo. Jajani mo asai mo aba Jajani mo asai mo aba Ere tu ma fa Kone tige fenye me biya fle Ani ngote biga ya fle Bali bubu tiga ya Otige gansa ni tikoguna let's get it. Ouais. Voilà. Donc, on l'a mec à Fongo et comment dirais-je, ni ne classique. Uber est faire Uber est faire c'est le contrôle tout c'est quoi. Voilà. Mais maintenant à la fin on va mener quoi il est là. Mec à fin on est là, t'as style là il est là quoi. Hein. Nous y a la main. Ni rappelé à la main. Connaissez à la main. Avec une femme. Et puis même fait venir ni beating ni ala na naga na ni stila minga sa me fait aka do pesha ya kulo la kwa ne ba solo dinga de beating la ga bla mo chira ka me mo tat na ya na ntai man ta bo folo mera tendo fa jonga ma bodoro ma klipuke me fait c'est-à-dire que angata fa doro me sanda moron ni na noron 2026 la ne ba ko bunale Inshallah. Donc attendons. Voilà. Anga émission menine ngase akunje yoro la
Donc, ça, c'est un sponsor officiel pour Espace Balbi. Téléphone ko la bi Espace Balbi nana. Ko téléphone ngola mbese wara ko sebe dibi balbi rinana. Reparation ngagilanga kisagoye alo balbi besola. Ke maye ke matoko mefene. Awakana kuma deywa electronic. Chez Balbi France qui les banyamana kono ha téléphone garamatiri ha Balbi téléphone la garamatiri ha Balbi téléphone garamatiri ha Balbi téléphone la garamatiri ouais Allah c'est Balbi ma Allah ça ma kade ko se wala c'est non ko et puis plateau du meilleur de apprécier mali kono plateau bella. Ijo wajibi bro ban bagsi mana atu kan man Aywa ini plateau men kadi min kadi franchement we outside ni follow ta don men na le ya don ajara ni toro ni au sui ni émission pas de sui nyoni ndogoni reta na liche ata njara ni toro mo de la première position parce que ni ya ne fene ni ayenta directement quoi au quoi faire plateau mena kadi isere mara chorno jorno aga plateau kadi ira yo sigoro de chorno ga bel laje mola ne ba laje chorno de kaba kwa aka tra be ko budo yele ko de du fam ga pa ko ga de ba ka fente male de kaba kwa o ko fe plaisir ga plateau kadi toro men ma ne ma vle wa to ga la télé fait son show voilà o ko fe mas déjà 23 people. Au final, t'as gagné toro. Il m'a ni plateau, n'a ni gagné kosebe. Voilà. Ouais, mado, il m'a dit ma fin d'homme à la mado, il m'a dit, ok, il m'a dit. Ok. Mais le plateau vient détester, ni magnifier plateau direct. Ne ba yo kon maro amase kwa fo. Amase o kwa fo jadi di plateau mi mani. Ima fo mi mani ya. Kuba ka plateau de banne ali doni kuba to de c'est-à-dire que ala to a to de mani quoi ko kuba ka plateau mani ali fete wallahi ala wala ko miliyari o ta de o ta ka no o ko fe o ka no ko fe gasbiga muso ko ka bi la ko ka ta o join Sera la solution ngana clava ngana plan do nyogo ale di sale fo no ko plateau no vraiment amani ko plateau mani ibaro mena fena fi ya ba demna na ngaro ni fi s'il te plaît et de la debuto ya kan yele man lebo ima gaspi ya kan ro connaisseur tamoron be yang beje no imo bo sa yang be mais connaisseur tamoron ni yoro imo lu yak voilà donc ima ali aji aha ebe pirisi cogo di on mi la ebe fɛn minnu sɔrɔ e b'a fɔ k'olu man di ye cogo di bon ay ebe fɛn min sɔrɔ e ni ala ni kira cɛ ni ninnu ye wele k'e ka taa wa ne ba i kɛra ko kɔkɔ ye ayi non i kɛra ko kɔkɔ ye wala parce que kɔkɔ ko tɛ sa ou ama muso ka dɔn di ma ayi o tɛ mais jumɛn ba ayi a man di ye no i ma fɔ ka i ma ɲininka a man di an lu ye wele ta ayi u m'e wele sa an lu ye wele ta mais n'u ye wele mais n'u ye wele hali ni n taara n bɛ taa ci de d'u ma ka taa ci d'u ma cogo di e bɛ ka taa ci d'u ma wa jumɛn kana jɔna fɛn min sɔrɔ i b'a fɔ ko man di ye i t'a fɔ dɔrɔn k'olu ka plateau ka di ye k'i bɛ taa yen e b'a fɔ ko ka ta ka fusa ko ni ma fusa yɛrɛ f'i ye ko olu ka plateau ayi non u ka plateau fɔlɔ surtout ye non wallahi ne b'a man di u ka plateau sali funi sera funu y'a falen funu y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ sinon télé fait son show bɛ yen o bɛɛ bɛ renouveler in kɔnɔ o ma ne yɛrɛ t'o ɲini kuma caman ma ne ye salifu yɛrɛ ni bɛna yɛlɛ dɔrɔn n y'a ye escalier la dɔrɔn n bɛ jigin fɔlɔ ka don ɲɛgɛn na ka sɔrɔ ka n tɛ fɛ ala a tɛ nɔ dɛ n tɛ fɛ c'est à dire que n tɛ fɛ ala ɲɛ ka bɛn ka mɛn quoi parce que a bɛ n ladimi dɔrɔn u ka plateau de man di sira yɛrɛ k'a tɔ bɛɛ la sira yɛrɛ cɛnniw ma sira falen man dɛ voilà ko n'ale n'o ye ɲɔgɔn bɛn escalier la ko ale bɛ sira bulon ye
Jo ɲɛgɛn na kan ŋ'o jigi ale bɛna yɛlɛ. Voilà parce que i b'a dɔn. A ko dɔrɔn i bɛ fɛ o k'i ta u ka plateau k'a banna mais i t'a fɛ o tɛ kuma de. Awɔ bon ça faut pas te n'u ye ta o diya n'u ye ta o diya mais o man di o man di. K'a bɛ diya i ye i b'i jɔ k'olu ka plateau man di ye o man di ye cogo di. Non n'u ye ta bɛ diya ye mais n'u ye ta bɛ diya parce que alhamdulilayi o fana u mɔgɔ labɔ ka di dɛ. Mais ne bɛ ka fɛn min ɲini e b'a fɔ ko man di ye o man di ye. Mais non ayi u ka système man di ye. Ne hakili la n'i ko ko man di ye ne bɛ n'o diya i la yan ne t'o diya i la koyi. Kɔri ne t'o diya i la yan dɛ k'a fɔ k'olu ka plateau man di ye ne t'o diya i la yan dɛ. Non ayi c'est que u to ka kɔgɔ dɔ diyan. Awɔ u bɛ nkalon ye haramu ye u bɛ kɔgɔ kɛ ne ka na. Nkalon ye haramu ye u bɛ kɔgɔ kɛ ne ka na. Mais ne tɛna diya i la de. Faut pas te ça, faut pas te ça. Président il foulé nous. Ni mɔgɔ min tɛ président tɛ n t'i fɛ. Salifa. Président foulé nous. Salifu bɛ respect. Mais i b'a fɔ a ye dɔ bɛ to k'a kunkolo kɔfɛ a ka kunkolo kɔfɛla ye a fɔ a ye kunkolo kɔfɛla c'est kunkolo kɔfɛla ye dimi tɛ Salifu kɔrɔ. Salifu ye tila ka o bɛ kɔfɛ k'o kɛ cogo suguya dɔ la a tila ka tuguni ka tila ka na n'o kunkolo ye kunkolo mɔdɛli suguya dɔ kɛ Salifu kunna ne ni bɛ tiɲɛ quoi. E ka to ka n'a kunkolo kɔfɛla dɔw bɛ na ka ɲa pose e ka pose nin na i ka kunkolo mɔdɛli lajɛ bani. Sali n'a fɔ a b'a kɛ ka mɔgɔw dala kɔrɔ i b'a dɔn waati bɛɛ de. Sali bɛ jɔ fu de o. Mais n'u ye n wele n kɔrɔ n'u ye n wele n bɛ nɔgɔ bɔ n bɛ taa dɛ n bɛ taa n'u ye n wele n bɛ taa ok n sɔnna sa n sɔnna. Ni e y'o kunkolo mɔdɛli sɔrɔ. Surtout sira yɛrɛ ka yɛlɛ dɔw ka bɔ i bɔra gasi bɛ siri dɛ. O ka yɛlɛ fana ka di ye. Sira mana yɛlɛ n t'a dɔn n bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. O ka di ye. A ka di parce que kan fɔ a to k'o fɔ siɲɛ kelen a ka di ye o ka di ye i bɛ k'i insister sɔni siraka yɛlɛ o ka di ye de siraka yɛlɛ ka di ye sɔn di nin ma bani sɔn di nin ma nin bi yan nɔ nin tɛ se foyi la koyi nin bi yan nɔ ka mɔgɔw takini tɛ foyi la sɔn di nin ma. Ok faut pas te chèque bɛ wo kɔnɔ chèque ka d'a ta voilà bon. An ka sirima k'a la biti k'a la kɛ biti k'a la an b'a laban ni sɔn ye. Sɔn min kɛ k'a kun cɛ de quoi. Voilà. Yee. Liste. Check Joe. Yeah. On est pour TV. Yes. Hey, yes, ma fille, mais mon gros bazooka. Ganja, let's go to Salo Power. I'm already in a kind of Salo. Ça va très mal tourner. Ok. Ninga picha ibu Dakar dong lebih mampu lah boleh kakak macam was smoking ni bogai na chamega bladana ngapibi kachana awe abana awe smoking ni zazaina mini ni zazaina smoking ni zazaina ye dari kalau untuk kebaya awak ala tepa burung cela bila freke kana kamzana bazooka de bechila
Ai, bazo wa de mi la top na mera ni te. Yangele ke mi gafe, treka ko te drigate. Seke matelon in mane mamigo. Bobrata di ma for my for meu pote. Yeah. Eu vou, bobrata tá pega de que tem que ficar piano. I'm a singer from my baby the down. Don't believe it and them say end up mega China for Cristiano Ronaldo. I'm a piano. I'm a singer from my baby the down. Don't believe it and them say end up mega China for Cristiano Ronaldo. Don't when you got down. Don't understand like when you got down. Gonna fall in no hula la goda man I go. Sunny, men a lega parama. Son na chuga parala. Kani ni ke mo se mo wara ka mase tango. O che golo mi baga de chance nyene mani galo kuma de buda. O santi ma de benela ina penta ma kwa mano bango lo ma parisa. Na sheri betoga tafni tanga sikire ngele nula. Jole beto froguna. Man mo be blendida. Ganja penta na te se gati ere dinya shine ga gata ni ere kokolondo cheiga ki ere ne jugula moli chese ke be voila na mafie se ngate voila de chese ke be voila la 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 minga pashi badu kanga chegolo bami kanga siambo ngelena o siamene tifune zombornina fumiyele ngere manibe afuchu tane be pegele ninta skini et cover sigile no singile ni a donc motivé ayene mando ça c'est comment o fana jara n'est-ce pas o jara donc ika actualité jume ay boy bono nyana ngata wajam mi faga feno fi ni gantoro songo ni esigile tora ma foi famnyoro bonye e mega stylore eta jamais gonfé ni d'un sol yere ayridim nama donc parce que au fait me voix demander il faut qu'à fallait mais mia keninga nya ke ama piano inscrit kan quoi voilà pour que ça veut dire que ni connaisseur ya la mais ou ba fam trop ni au jardin de tanto mo gode ke mega il a dit mais tout terrain quoi allez zigri kala sansan ne be saka do fata alors blogu terrain. Voilà, les ziri kala ça mais c'est quoi voilà donc c'est ça ni ouais ça a mis des boulots ça. Ok, il y a actualité mais nous ratons là ils sont quoi de la voix ils sont quoi de la voix voyagez de bisque na voix ou bien du moins bisque na bon sans l'actualité ni et il y a un projet mana projet wat suba fo debe mo washi bolo mais projet kon mine kon bolo c'est ça et mora ga som da sa ensemble là et amna kila ga sondo feneje amena na bara bakelo mais en attendant me fega amga EP labe EP ina fo album don te mixtape ya mixtape ko na don EP quoi épisode pas donc amna 5 sons que mais no che amna na son kele na clip blanc on fait donc manungo au fait au consommer follow donc au début pour le moment follow donc au ko fait pour jeter amna o de ko laje no ye mindi clip no ye mindi donc ne épée mindi c'est ça donc na la sona de la na siko ma fait que inchallah voilà. Ok. Oui. C'est ça. Oui. Bon, ça il studio la follow quoi. Il faut préparer son son que il faut qu'il vienne à mingue. Donc il veut le clip pour quoi. Ouais, bon me kapara ka studio ai et au son me kanale mbora ka son nye ouais ya photo na oredo pour le moment à mes studio là. Bara ka kere be biga bu ba di dari ma. Ok. Et aller nga bit megere ma même pour vite nyola ka ko ka shi abeni fam ko se ba abeni fam. Donc bara ko me ka ke à mes studio là. Donc o ko fait amna au soin no soin bana amno clip ke ko di mo ma. Donc au ko fait minana et puis bon parce que le fait iwaro ka son chama wonyo nga bla. Ne fle niveau na za kwa o manne kwa no kera double la mega doto alors que ikanga na kwa so na pere la kwa. Mais moi no ya demander ko va nga EP de ke. Donc amna EP ke 500 na la sona. Donc na ubara mina amna kila ko fa kuma la kale adola. Nyala sona ala ko ira ana ya rabbi Allah. Donc il a téléphone numéro. Ouais. Bon, ni mo bana téléphone numéro follow et
71 28 60 64. Mais c'est à 71 28 60 64. Maltali fane o kele ibe 7 bonne ko 6 61 28 60 64. O ko fait numéro falan bi oui 71 68 57 45. Voilà, nous sur le numéro c'est Babela. Voilà. Oui. Ana kan bago ni la jaba ko bela jene ko nu son ku di ku ka tan perdi kan on la je anti se ka anti nyina u poli ni wala ni ma do al sama fo nyina ay continue ko abuna nga continue ku ananga continue to bla ni ala to la ma ko man man sama bare be bare bu ni jam ko bulu ka di ani afan bago bela jele ma ama ni masara mani fe ni ala ma ka jona jira na nyon sere na do ko ngere bye Nalaso. Barka babigan maina donc are do kalsa ala ka émission ka barka alsa. Voilà, mais nyemi fo balbi ko nga ne si aka to ne. C'est comme si na fo mega ni spinga fenga no fote nyaka feni me aka produit de me aka fen kuma de me ori jara nyoko. Abe si barala intergere be minota o fe donc wala nyeni feni lave ala koni na ma dala ko. Voilà, j'espère que n'a soro fene ma do aba fam ka fo ni ko yeka no koy voilà mais téléphone ñene man demolo de ay bo foy an la gara iPhone 20 na ndaw ko do ada re voilà do anga ami dan me sa me son de gala n'est-ce pas OK son bon et en attendant me fa ma fo be fene mo ko abonné fene ka compte YouTube là ou bien non phénomène officiel mon gars tout abonné alsa TikTok là au clé no phénomène of this au TikTok tay Facebook tay phénomène officiel Instagram fait ta kadni mon gars tout abonné ni bella ko kungura bade mega nale nala sona voilà donc be faro yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ fo kosɛbɛ yani n'a kɛra jamana a ka di ɲɔgɔn la donc i bɛ laminɛ ni fɛn kɔni b'o laminɛ donc waati bɛ an baara i n'a fɔ ko monsieur Jara tiɲɛ na tobili Jara sɔtulu kama si devini Jara a wara ka di n'a fɔ tete Zara bisi duman bɛ kan Sara mais est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la Sara an niveau ye Gaza smoking Zaza ngosila impera saba chaque seconde meka petar sama gure de tala ni bi ko edi kara gala bedela ko kara biga pupade akoro kara voilà c'est ça no yere ishole no gojugu yezo chip Beno gang is my name Jien Barui Jien Manga Jien Gindai Okuma me feka nga fanu barobi Marsanugo California shop Bobby Sting Champion till on Mati Amazing a fete kum chebani low Fire pay more than Jackie Cause for freedom like a Jordan Bobby Katulung e man fese meke safe and for Jackie Chan Kalo para system Yani babi nike Jackie Dan Puisa Braman siesta Puasa Kana mi fie na Puisa Don't really got the foga faga My baby really eat it shaka The ganja love it ego shaka Jeteri happy banga shaka nigga Come on gala juru shaka Sara lumba Abaro muna toga fama Je pense que happy benga Sara Oro que nyogo ni machinye togo don Mechinye togo fiena Chinye togo sabali Oro que nyogo ni machinye togo don Mechinye togo fiena Chinye togo sabali Oro que nyogo ni machinye togo don Mechinye togo fiena Chinye togo sabali Oro que nyogo ni machinye togo don Mechinye togo fiena Chinye togo sabali Balaki yege jondi Ni balaka neti ni fradende Dunia te desen choix et les junkies Yeah Imena kabudi de bré Kani ça il fa ça ja arrivé baby Ikra la salia de chepa Ira que moi succès aurait arrivé baby Bari ni mama sa ni masabali Kayu mama Ni Johnny masabali Ni na to sabali Ala wa bien comme mama baby Merci petit là Awe cliquer du son follow là Antena tout en ça Malira tout qui est là ouais
Orogenyo ni machinye tobadon. Mejinye toba fiena, jinye toba sabali. Orogenyo ni machinye tobadon. Mejinye toba fiena, jinye toba sabali. Orogenyo ni machinye tobadon. Mejinye toba fiena, jinye toba sabali. Orogenyo ni machinye tobadon. Mejinye toba fiena, jinye toba sabali. Ah, il y a une soignée. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Sanga be ala de bolo. Ouais. Toko be masara man ni bolo. C'est vrai. Ala fe ala ka toko ni sanga di. Amina rabbi, amina, amina, amina. Ala ki teme ni be kan kwa. Amina rabbi, amina, amina, Ala amina. ki idoli munu ye. Amina Ala Allah. ki teme luka. Gaspi yang BG. Swe odi. Wallahi. Jar mo na idoli ye. Idole ba. Ala deli aussi ka teme ilali. Ça c'est vrai. Ala deli ni dana yoro no ga den ou ma sero mo aussi kana teme. Ça c'est vrai. Donc mo si ala deli ma sero me be ala deli ala ka ti teme yinka. Inch'Allah, Inch'Allah. Non, ça fait plaisir. Nala son, non, t'es qu'à là-bas. Ouais. Ouais, nala son. Non, ni jara ere. Inch'Allah, Inch'Allah. Amira rabbi, amira. Amira rabbi, amira. Anga émission lajɛ an tɛ se ka kɛ ɲinɛ olu foli ni u wale ɲuman dɔn na an man ka PDG fo Balbi Media a ɲɛmɔgɔ b'an b'a fo kosɛbɛ ko a balo Tijani kɛnɛya ni labanko ɲuman min Masara Mani bolo ala ka kalifa n'a la an man ka directeur fo Jayi San Jayi an b'a fana fo kosɛbɛ nɛgɛ karafe la chef bi tun bɛ yen nɔ cadre la o tun bɛ papa bolo papa Samara Pro Ami fo kosɛbɛ baara ɲɛna ala ka ni sara ni jara yɛrɛ kosɛbɛ ni ala ma ka jɔnya jira na ni ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ inshallah voilà ko aw ni kungo Balbi Bugu TV nana Aina kungo nyefo, haina kunyo nyefo, Balbu Bugu TV nana, aina kungo nyefo. Kacha mambo TV la kubla ilena, aina kungo fo. Kacha mandi makiki efe chamanye, aina kungo fo. Balbu Bugu la haina kungo fo yane, ani kungo anita anishi, check for our hotel. Me bella deliver. I got you. Merci.